Février kalo tile 14 o ye don ye don min na a kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ne ka kɛ don ye ka fɛn min ye kanuɲɔgɔnmaw ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa o maa ni aw de ni kɛra ɲɔgɔn fɛ ayiwa k'o kɛ tasibila ye k'o kɛ o don ye n'u ko a don in ma ko Saint Valentin ayiwa diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛnajɛ in kɛ ayiwa i ka manière la na ale don in sera anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ don in la ɲɛnamaya maaw bɛ bɔ fɛn min ye ka taa nisɔndiya fɛnw kɔni ɲini ayiwa ne k'a di u diyaɲɛmɔgɔw ma. Saint Valentin c'est la nuit des amoureux. Ne kɔni b'a bila o minɛn de kɔnɔna la ni jarabi ka di i bɛ na kalo san ka d'a ma voilà ne b'a bila o minɛn de kɔnɔna la. Bon moi je préfère que ne kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ ni jarabi ka di i bɛ na fɛn min ka di i bɛ t'o san k'o d'a ma pour que a ka fɛ ka kɛ i b'a fɔ dini sugoro bɛ cogoya min na a ka kɛ ten cogoya ye quoi pour ne pas que fɛn kana aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kana ni ɲɔgɔn cɛ su kelen de don i bɛ se ka min kɛ a ye don min na i b'a kɛ a ye don mais ni su ni tɔw su tɛ kelen parce que n'a fɔra Saint Valentin c'est pour les amoureux voilà ne ka hakilina o de ye. Bon Saint Valentin tɛ kojugu ye bon ni i ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka di ɲɔgɔn ye dɔrɔn bon ni Saint Valentin sera u bɛ to ka cadeau san ka di ɲɔgɔn ma dɔw yɛrɛ tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn de don. Furu b'a la bon a ka ca a bɛ se ka kɛ kanu fana b'a la furu b'a la kanu b'a la bon ne yɛrɛ kɔni furulen de don bon komi tuma caman yanni ne ka furu fɔlɔ an tun bɛ to ka Saint Valentin cadeau di ɲɔgɔn ma bon halisa ne furulen don bon ne bɛ to ka cadeau di n cɛ ma fana bɛ cadeau di minnu bɛ so bon vraiment ni minnu bɛ so u ka bɔ ka na cadeau san ka di u diya mɔgɔw ma o de kɔni tun ye ne fɛla ye. Kɔni bolo Saint Valentin ni mɔgɔ min ka di dɔrɔn i bɛ cadeau san ka d'a ma quoi bon ne kɔni nana cadeau san ka d'a ma a ka di ne ye trop o y'a sɔrɔ ne ye cadeau san ka d'a ma quoi wari ko tɛ foyi ko tɛ fɛn ko tɛ o jɔrɔ a diyara ne ye dɔrɔn de an kɛra ɲɔgɔn fɛ a diyara n ye o y'a sɔrɔ n nana n bɛ cadeau san ka d'a ma Saint Valentin cadeau la Saint Valentin diɲɛ kanu ye an nana cadeau san ka d'an jɛmɔgɔ ma bon an n'an cɛ de nana an bɛ na cadeau de san ka d'an cɛ ma an cɛ nana ka bɔ kɔ kan nin y'a san fɔlɔ de an n'a ka Saint Valentin kɛ ɲɔgɔn kan a diyara n ye a bonyana ma an kɔni bɛ ka na cadeau san ka d'an cɛ ma tiɲɛ yɛrɛ la bon an bɛna taa surprise belebeleba de k'a la a tɛ foyi kalama et puis fɛnɛ bi fɛnɛ o y'a ka don fɛnɛ ka far'o kan a diyara anw ye a bonyana anw ma ka na bɛn n'a ka nali fɛnɛ ka dɔn fɛnɛ ma foli dɔrɔn de b'an bolo ka se an tɔw bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo nisɔndiya dɔrɔn de don quoi fosi wɛrɛ tɛ. Saint Valentin kɔni an bɛ ɲɔgɔn na nisɔndiya la dɔrɔn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na nisɔndiya la ne nana san n mɔdennin de ye ani n yɛrɛ furukɛ mais n mɔdennin de ta ka gɛlɛn ma kosɛbɛ parce que den bɛ sɔn ka sɛgɛn ka sɔrɔ ale ma sɛgɛn kosɛbɛ fɔlɔ wa wala ne n'ale bɛ san caman kɛ ɲɔgɔn bolo fête la o de don. maa minnu ka baara ye nisɔndiya fɛn ninnu feereli ye olu y'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko fɛn min ye ɲinanda ani san tɔw ta ko a ma kɛ kelen ye ko ɲinanda ko maa bɔta ma caya ka sababu kɛ jumɛn ye jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na waati in na. Bon Saint Valentin bon mɔgɔ caman b'a daminɛ ka taa i ka faamuya ma ya sinon Saint Valentin kɔni an kɔni m'a jate foyi ye fête mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn nisɔndiya fête min na an y'a jate o dɔrɔn de ya an bɛ feere la sugu a taabolo ka fisa alhamdulilayi d'abord mɔgɔ bɛ deli ka kɛ cogo min na san o san bɛɛ bɛ bɔ o bɛ na sanni na mais ɲinan jama tɛ san tɔw ta bɔ ka da ko n'a cogoya kan quoi mais a bɛ faamu quoi jamana bɛ situation min kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn mais an bɛ ala deli jamana ka basigi n'a ka kolo suma la donc an bɛɛ ka hɛrɛ b'o la toujours an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana basigi ala ka kolo suma client fɛnɛ u kana siran u ka na an bɛ nɔgɔya kɛ quoi an bɛ nɔgɔya kɛ fête de don an bɛ kow ladiya ɲɔgɔn bolo sinon a dabɔlen tɛ i n'a fɔ gɛlɛya kama ou bien k'a fɔ ko i bɛ bere de ta k'i sigi ka mɔgɔw gosi o fɛn tɛ quoi seulement an bɛ deli k'a kɛ an bɛ ɲɔgɔn lanisɔndiya quoi bon welewelemadakan min kɔni bɛ yen dɔrɔn an bɛ an ka autorités fo k'u barikada toujours an bɛ dugawu k'u ye jamana ka basigi n'a ka kolo suma la parce que ni jamana basigira a ka kolo suma an bɛ ka lafiya b'o la et puis jamanadenw fɛnɛ an ka hɛrɛ de b'o la surtout an minnu ye commerçants ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ donc nafoloko ka gɛlɛn quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya na Saint Valentin la mɔgɔw de tun bɛ bɔ Moti ni région caman na u bɛ na sanu k'an bolo a ka taga feere kɛ mais kɛlɛ kama caman ti ka na quoi mais m'a dɔn ni basigi nana a bɛɛ bɛ sabati quoi. Bon an bɛ emballage kɛ san o san mais ɲinan ta nin a ka suma dɔɔni quoi walayi a ka suma dɔɔni yɛrɛ de i m'a ye client bɛ ka na bon o jamana gɛlɛya quoi komi bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen san quoi
o dɔrɔn bɛ de don ko sinon dɔ wɛrɛ foyi tɛ wala san tɔw la tiɲɛ la an bɛ marché kɛ yɛrɛ de mais ɲinan a ka suma bɛɛ dépend jamana yɛrɛ position na quoi c'est bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ cogoya min na ɲinan voilà o de don quoi. Ala ye niɲɛw ni da dugukolo sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kanu si dɔn o kuma la fɛn min ye nin don n'a ɲɔgɔnnaw ye Ala ka ninnu ɲɔgɔnnaw caya.